أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. كما قال عليه الصلاة والسلام: أيها الناس من فطر منكم صائما مؤمنا في هذا الشهر كان له بذلك عتق ومغفرة لما مضى من ذنوبه. بل مو أمبو فوك ولنمندو أو من شغل بنا شرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبي الله سبحانه وتعالى دلي أن يبتو منوك ألاكو ومنا أني أنا تيبا أنوي ألا كراي كسيم بي أنا sumogo bela jelenye akoni maminye sumbato suntige nin kalo in konnana kabe keye atigila mogo bolo kotere ani yafa akajurumu ma ayimu ke kateme amba nyine ala fe ala ko onoya am bela jelenye hukumu konnana bi suntige kene konnana ambe ankara mogo Muhammad Sise ni bela jelen ba doni Iran Sise ale ka dembayala lada do sangosa ni bara min fleniye malislam demsonu bela jelen me nyon soro jekulu ba min konnana noyo ejmai commune 1 konnana ale do yo president abe santambo sango sani ni watin sira ubena fara nyogon kan ka suntige nyogon fe ani ka duwaw ke nyogon ye minba ani ka je ka sali suntige nyogon fe ka duwaw ke nyogon ye ka je ka salu ke nyogon fe minba to hali sisa ben ani keleya ani gere nyogonya o be se ka sabati islam demsenu ni nyogon che cogoya minna akenen konnana kenen buyana karama abela jelen kumbe an karamo denke bulono Sharif Ahmad Tijani kenen konnana an yi misro ka lasi au mashrif la jabran to yala an aje ka an yi madafi sungalo sumba sungalo sera sungalo sera sungalo sumba sungalo sera sungalo sera sungalo sumba sungalo sera na fula jobalu sungalo alhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad ambe ala foka barakada ka kishin na maka kirana somogo ka ani mo nyima minu faralu ka ni nyuma ya ala ka ambela jele yola bi uladaina ansira ambal makafe no Sise Muhammad Sise ali de be anwele sanwosa nyina ne san chaman de ni mbaraina aban wole kana islamo suntige akanu nyogon abaraka nyogon alaka dina saraka sabu ni Sise yere me ibi faaliyatu minu ya no wulika jommi ya lela abe dina ko hukumu konnay et puis ka fomi mogodo de wele sarako tale tala bela jele parce que Sise yere bi joda mina joda badedo groupement konnala ijma konnala ani imama konnala Sise islamé ton tombe no ko jenge mena ya ambe ka faranyon ka anga do dakele anga bo dakele ko jenge mena ko bebe se ka do la iba Sise bi obela we pi joro tigide do akelengele bela jelena ero demson yere ka ton ni o islamé demson ga ton ni Sheikh Mohamed Makiba ni oyo o nyama ko bay Sise commune 1 o nyama bade alefne ola sanwosa aslamé nyogon abaraka nyogon alaka dina sraka abu bela jelen wele kana ansun tige san chama ne flani ola nyinanta ni o 2018 tay ala sona fana ay an wele ka besngolo kle worona ma ka sekana suntige ke affaire ambo hukumu de konnala ola ambi afo ka barkada ka ngani soja yira ala ani asumogo bela jelen sabu abin bara mina aka apara no aka chorobai anam sorobo ibai bede faralendo aka na balmaka akorokew ana donu ana muso ana ka demaya be o bede faralendo aka nimbara bayin labenna wasan chama mogo chama de fenebe ka faranyonka ni ayreka se hake aban bela jele suntige ya nimsi wasa konnala alhamdulillah fo itan fe foli an barkadal ko ka klaka sunya kumala ya ka fo alaka sanchama ya alaka noyani abada bo hakla min kama ni ode kan balma suntige kray min fo aka o fembelwele bade mo mana seka balma islami nyon kelen da masuntige o janko jama ama nyine ala fe ala ko heradi ana bema laka na sako dama kalimana jidambe ni ala kira horomay sallallahu muhammad wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sungalo sungalo sera farida jobalu sungalo sera sungalo sera jurumu ya fagalu sera baraji nyini galu sera hey ya fanyini galu sera galu minga pisa galu toubeye sungalo sera
alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina fo ya fo to na sungolo hukumu konna de do komi ijma bulu fara min be komuni ena ne la da yamulo san o san ni sungolo jora ame badew ni shinju wole kana fara ɲɔgɔn kan ka je ka suntiga do labe yoro do la ka je ka suntiga ke ɲɔgɔn fɛ mais san o san na me bara nga bidam na reka president ne fe komi ijma komuni en ɲɛmɔgɔ Muhammad Sise de no ye Iranɛ ka Sise bon san o san ma damina ale de fe bon ambo de hukumu konna na bi ay bede wole an kana fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya ka badiya ni silamɛya ka keleya ani an ka don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kanu ala kira ye baraji min fɔ suntigɛ fana na an ko fila k'o fana sɔrɔ ala tugun donc n'o waati min sera a b'an wele ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ jɛ ka na taabolo ma bɔ taabolo la diinɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ taabolo o taabolo la tant que i bɛ ijuma kɔnɔ walima hali n'a sɔrɔ i bɛ ijuma kɔfɛ ni adamadenya taabolo de kɔni ka di ye an bɛ jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ fana ko n bɛ nin bolo fara n bɛ nin bolo fara la o kuma fana t'a la tugun an ka baara in kɔni alhamdulilah a daminɛna bi Sise fɛ yan nɔ ni ala sɔnna n'an bɔra yan to an kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ min na an bɛna tila k'o kunnafoniw di mɔgɔw ma an bɛ nin kɛ tan fo ka taa se sunkalo banni ma kun tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn an ka se ka don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn an tɛ se ka ɲɔgɔn kanu inshallah an b'o sira de kan vraiment an bɛ nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ barikada min yɛrɛ an nisɔndiya kosɛbɛ ko in na tugun an karamɔgɔ caman bɛ yan mais an ka sherifu bɛ yan n'o ye alakira mɔdenw ye Cheikh Ahmad Tidiane nin kɛnɛ in se o se a bɛna bonya an bolo a n'a ka maabaya n'an y'a wele a bɛna fara an kan ka baara in k'an bolo k'a diya an bolo tiɲɛna o diyara an ye kosɛbɛ n bɛ min fɔ dɔrɔn k'aw yɛrɛ fo k'aw barikada aw n'u ye wuli ka nin kumakan ta k'u cɛri ta ani ka nin images ta k'u di diɲɛ ma a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw kɛ ka ɲɔgɔnnaw ladege o kumana o bɛɛ ye baraji aw yɛrɛ fana ye o kumana ka nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ barikada k'a ɲini ala fɛ sunkalo yɛrɛ timɛ ala k'a yira an na sunkalo hɛrɛ ala k'a d'a ma duwawu minnu jaabira kɔnɔ ala k'an taw y'o la ala kira n'a so kama sallallahu alaihi rasul bɛɛ ka wuli ka jɔ ka nisɔndiya ka sunkalo kaloba in bisimila. Bon, a bɛ san 10 bɔ ɲɔgɔn bɔ alhamdulilah an bɛ an bali silamɛw wele ka na komi a yɛrɛ b'a dɔn sunbaga suntigɛli baraji min b'a la an b'o kama ijima tɔgɔ la ni groupement leader komi a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ y'an ye bi alhamdulilah an bɛ jama wele ka na an kana suntigɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o kama n ye mɔgɔ wele bi ka na ayiwa nisɔndiyalenba don sabu ka d'a kan an ye mɔgɔ wele bɛɛ lajɛlen nana komi yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min maabaw b'an bolo a cogo bɛɛ lajɛlen na donc bɛɛ lajɛlen y'u ka ci bila ka na an fɛ ka na suntigɛ foyi t'an bolo ka foli waleɲuman dɔn nin k'u bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ sunkalo tɛ timɛ ala ka yira n na ala ka haminaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ fɛn bɛɛ ɲini ala fɛ ɲuman ala ka bɛɛ nɔgɔya ala ka mali suma o kumana kiraba in kanu kosɔn sɔli ala rasul an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma o de kun ye nin ye an karamɔgɔ Muhammad Sise ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Iran Sise sango sa suntigɛ min bɛ labɛn a ka denbaya la ijima tɔgɔ la o de kun ye nin ye o la ka ala deli duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ sarakati minnu bɛ bɔ kalo in kɔnɔ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na